بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الذي فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لاتيفي لجبا وموبيلا جنفون إسلامية كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كرا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أكبانجلي نجيه حكم كنا لنوي مولودي مسو جورو كبو ولا قصبه inafo doneno tariku yere konnala muso ye joro bata islamia la okoso muso make fitri wali ala kiyama aye joro min tawye uyo bonya don aye obe don mawludu kenen sigli fe o hukmu konnala atete bu 501 zone 2 muso ambalo muso umu chokari ana no fe mo uli mawludu ba kenesigi o mawludu kenen misigira karamo muso chama tume kenekan karamo muso do yukumata ka kuma nyala kira kan sallallahu alaihi wa sallama an shirifu muso no khadija haidarai alefna hakli jigike alimi min sharri shaitani la'ini rajim amin. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu amin. Wa ilayka yurja'u al-amru kullu ala niyyatihi wa sirru amin. فأهلنا أنت أن تحمد وأهلنا أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصور وعلى آله وأصحابه وذريته النجوم المهتدين ورجوم المهتدين وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. السلام عليك أنغاسيك عليك سيجي عليك أنا أنصرك جي عليك أنصرك الكياماني على كيراكوني الله سبحانه وتعالى كوني بجاه المصطفى صلى على محمد وسلم تسليما واتي تام permiti donner me ambino fo ala ka famiyali ke o fanala aslamo balma muso maria ayada do sabali mina ko kira jogo ye sabali yajibu li kulli imri'in an yakuna lahu arba'ata ashiya'in kira ko sallallahu alaihi wasallam akabe wajibiya danfen wo danfen ni yesilameye konya nani debe o debe wajibiya adama de kelingele na bela jalinka awwaluha konya nani folo an yakuna lahu dabatar rafi'a ikake yelenga femi ni yelela safe ibito dugu kuna ka kogo bela jalen ye minga jeni yelenga fe be ko adama de kakani ode ye be de kanga ni nyini ikanga yelenga fenga min goro taledo bela jale bi ye yelenga fe minga o wajibi yale do silame mu'minu chemana musuma beka ango nyini oye jimenye malateliala ote mobilier otenga yela étage ka majanyai oye jimenye oye doni ye malateliala mawo manina na jena ni ma doni nyini minye silameya ka doni ye ko nyini iyi ka rukunu do perdi no yi ka lahara rukunu ye alkiyama jodo seleke do iyo perdi wani ma gloma do iyo perdi anga njija silameya doniya anga nyini aflana ye jimenye anti se ka be wala ka fese ani yakuna lahu sirajan munira yelenga kibolo dabatu rafia astaghfirullah ode hakili ka kila min gora taledo kateme gien betaka hakili dumandigi ode yelenga fe nyumandigi jiene alkiyama farale nyanga aflana ye jimenye an yakuna lahu sirajan munira yelenga kibolo sayyida yelemi ni mame alkabri alaka da madalika bujia nyana kuma ta fitna yelema e ka yele ka bela jale servi o ye jimenye ko doniya akbar ay ka doniya nyini ko mara ibolo ni doniya tila ko kunvi ka kuma jama chala be jama be do jahannama kono akbar
doni ba ka makun jama cɛla bɛ jama bɛɛ lajɛlen fana halaki ka ni mako min b'i bolo k'i k'a di maaw ma a sabanan ye jumɛn ye an yakuna lahu siyaban jadida fini ka k'i bolo min kura kura don b'o dɔrɔn de nɔfɛ n tɛna kelen dɔ in walawala ye n bɛ nin yɔrɔ in da a tɔ ye kelen ye an ka tɛmɛ ka waati t'an da tuguni siyaban jadida fini ɲuman ka k'i la fini min n'i y'a don i kan na diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ bɔ a fɛ a k'o ye jumɛn ye as-sabru wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi daykin mimma yamkuruna inna allaha ma'al ladzina taqaw wa ma'al ladzina hum muhsinun haydara bari kureshi bari hashimi ya muhammad wasbir wa ma sabruka illa billah sabalin beke mun gama ala kamadu anw de ko an di ɲɔgɔn ŋɛɲɛw ko sigila anw de ko k'a ti k'an na anw de kɛra filenbaw ye k'an ka ɲɔgɔn bugubugu filɛba fila tɛ se ka ɲɔgɔn bugubugu dɔ de b'i mada o de la kira sɔlɔlahu alayhi wa sallama don dɔ la bani suleymi ka dɔ cɛ do a bɔra a arabiyun n'a fɔra i ma arabiyun o kɔrɔ ye ko arabu dugu belebeleba maa do nka n'a fɔra i ma ko a arabiyun o a arabiyu min filɛ o b'a yirila ko burusi kɔnɔ arabu dɔ a bɔra bani suleymi a bɔra k'a bɛ taa donsoya la kungo kɔnɔ n bɛna sabali dɔ de yirila a taara donsoya la kungo kɔnɔ a ma donsoya foyi de sɔrɔ kabiri dugu jɛra kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ ɲini ka n'a sigɛnɛden walo dumuni ma sɔrɔ sisan a ye mun y'a ɲɛna ngoroni dɔ k'a ma a dabbu ngoro a ye ngoroni dɔ sɔrɔ a ko ne na bɔnɛden jigin e ka bi walahi kabiri dugu jɛra ne ma balo sɔrɔ k'a dun a na bɔ e da bi k'a ma bɛn walahi ne na t'e di bilakoroninw ma u k'e siri k'e fofo ka tila k'e minɛ kɛ ɲimini da e kan a bɛ bɔ e da k'a ma bɛn koyi mun min y'a to ne ma dumuni sɔrɔ bi e kɔni e bɔ e da k'a ma bɛn a ye dabbu minɛ n'o ye ngoroni ye a nana ni ngoroni ye dugu kɔnɔ a natɔ dugu kɔnɔ a nana sɔrɔ jama atani yahtafiluna nabiya a nana sɔrɔ jamakulu camanba kɛmɛ ka alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam kori a dusu bɔra a nana n'a ka ngoroni bilalen kɔ a y'o to a ka bala kɔnɔ sisan a ko yalima nin ye mun jamakulu korilen ye tan dɛ maa dɔ dala dɔ y'i kan d'a ma nin ye cɛ dɔ de ye dɛ a bɛ to ka bulofɛriya kɛ k'ale ye ala ka kira ye n'a y'i sigi dɔrɔn an ka musow bɛɛ b'i kun siɲɛ a ma a nana gɛrɛ cɛ in na a ko muhamadu ma a m'a fɔ nabiyu dɛ a ko muhamadu a ko masitama a jama'atan walahi jamakuluma ɲɔgɔn gafo ala rajulin cɛ kan akizibu cɛ min bɛ nkalon tigɛ min ka tɛmɛ e muhamadu kan n'i ye musow jɛrɛlen ye musow ye muso fɛnba de ye sa walahi musow ye fɛnba ye maratu sɔlihatu min fɔra alikanitatu alhafizatu lil ghaibi o min nana don min na kira ko a ko muso kelen almar'atul wahida afdalu min alfi rajulin o nana don min na ni aya nana don min na o ye mun ye ko muso ka hakɛ jumɛn b'i bolo dɛ k'i ka ala ɲini k'a dɔn dɔrɔn de y'i ka hakɛ n'i m'o dɔn ka ban ko hakɛ t'i la hakɛ bɛɛ premier ɲɛnamaya la adamaden kan cɛ kan muso kan n'i b'a ɲini dɔnniya don ala ka dɔnniya n'i ye ala ka dɔnniya sɔrɔ i ye alijinɛ sɔrɔ e bɛ kun bɔ n'i ye wari sɔrɔ diɲɛ na n'i ma lahara sɔrɔ i perd'i la o tuma na i jija i ka lahara ɲini n'i ye lahara sɔrɔ a bɛɛ ɲɛnabɔ o de y'a bɛɛ sɔrɔlen ayiwa alisilamɛw waati y'an dan dɛgɛ ma ala ka ne sababa bɛ silamɛw o mar'atu sɔlihatu o musow de nana kana kori alakira la sallallahu alaihi wasallam o de la n'i ye diinɛ fɔ cogo o cogo n'i kira mankutu dɔ ma y'i ka diinɛ kɔnɔ i ye diinɛ ko fɔ cogo o cogo a tɛ maaw kunkolo minɛ jɔn limaniya ne n'i ye alakira mankutu kɛ dɔrɔn a kɛrɛ bɛ se k'a sɔgɔ alakira ko la finalement kira kanu bɛna da dusukun na i b'a ye o bɛ kɛ neige de y'a dusukun na a tɛ foyi kanu tuguni ni ala ni alakira ta tɛ n'an ye alakira tanu ne fana bila tuguni dun an k'o tanu bani
aye kabako munun kɛ n'an y'o y'an ɲɛna an bɛ sabali an bɛ ala kanu an bɛ ala kira kanu tuma min na a nana a nan'i jɔ a ko ala kira ma ne kun ma kɛ maa teliyabaa ye arabuw ka ne minɛ ka ne faga e kosɔn ko ne teliyara ka e faga walayi ne kun b'e faga bi ne kun ye muhamadu faa bi jama bɛɛ kun bɛ nisɔndiya bi nka n tɛna teriya n tɛ peresi ma n bɛ nin sɔrɔ i sigi mɛ musow de cɛ la nɔ i tɛ foyi kɛla ka maaw nkalon tigɛ ya yan dɔrɔn kɔ o yɔrɔ bɛɛ la Seyidina Umaru bun Katabi wuli n'a ka bamuru ye k'a b'a kunkolo tigɛ kira ye mun fɔ a ko Seyidina Ali Umaru ma kana kunkolo tigɛ a ma ta alam annal halima i t'a kalama wa mɔgɔ muɲunen mɔgɔ sabalilen mɔgɔ muɲunen dadelen e t'a kalama wa annahu yakɛdu don dɔ la o bɛna kɛ wallahi nabiyan ma ɲuman ye a ma ta alam haydara annal hamima yakɛdu wallahi nabiyan ma muɲunen ni ma sabali n'a ko ala b'a ka jamana halaki a kelen kama ma muɲunen yayi a ko kana perese i dadi a tuti cɛ ma tila tuguni burusi kɔnɔ arabu kɛn bani Suleymi ka ɲi a ko Muhamadu ne b'i ɲininka sa e yɛrɛ jɔlen don nin min na i b'i commentaire kɛ i b'i ka ala ko in fɔ i ka ala yɛrɛ ni valeur b'a la sa ne bɛna e ɲininka bala min filɛ ne kɛrɛ la o mun bɛ ne ka bala kɔnɔ dɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kira sallallahu alaihi wasallam a ko burusi kɔnɔ arabu ka bala kɔnɔ wa ko a ko min b'i ka bala kɔnɔ dɔ wɛrɛ tɛ ngoro de b'a kɔnɔ dabu de b'a kɔnɔ a ko ti k'a bɛɛ ye a ye ngoro labɔ ka ngoro bila ngoro yɛrɛ baatɔ a jatigɛ baatɔ cɛ yɛrɛ baatɔ a jatigɛ baatɔ ala kira ye ngoro ɲininka a ko ngoro ma a sisan komi ne y'a fɔ ko ngoro de bɛ bala kɔnɔ o t'a bɛɛ ye o n bɛna fazi dɔ bɔ i ti min kalama ni ala cɛ i ti min kalama ngoro ko la ngoro de bɛna ne déclarer e ye sisan bɛɛ bi bɔ yen k'a tɔ to e ni ne ngoro ye a y'i kanto ngoro ma a ko ngoro ma rabuka ma rabuki ngoro musokɔrɔnin don ngoro musokɔrɔnin e ma ye jɔn ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔ e ye jɔn bato a ko ne ma rabbil wahid lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad o ye ne ma ye ma min ma fɛn bange fɛn ma min bange ma min ne jɛɲɔgɔn da la o ma kelen jigisɛmɛ ma ne ma y'o den o ma a ko ne ma ye ma min ye Muhamadu Mustafa n'u t'a kalama ma min mulkuhu fil ardi min ka mara bi dugukolo sanfɛla la a ye dugukolo ma fɛn bɛɛ lajɛlen mara o de ye ne ma ye wa fi sama'i arshuhu a ka larusi bi kabakolo 7 sanfɛ o de ye ne ma ye wa fil bihari baji kɔnɔnaw na sabiluhu a ka sira de boli mɛ baji kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bi tɛmɛ ala ka siraw de fɛ i dayirimɛ ɲini o de ye ne ma ye wa fil jannati rahmatuhu alijinɛ kɔnɔ ma min ka hinɛ bila mɛ ka maa bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jɔn kunnadiw kɔnɔ alijinɛ kɔnɔ ne ka m'o ma di ma wa fil nari azabuhu ma min n'a ka lajaba kɛmɛ k'i ko ŋɔma jahanama kɔnɔ n'a ka jahanama dilan sa 7 wa kelen dada 7 diɲɛ n'a fɛn bɛɛ dara fi sitati ayamin summa stawa ila al-arsh diɲɛ fɛn bɛɛ a y'a bɛɛ dilan k'a bɛɛ ba tile 6 tile 7 don ka taa larusi la ka larusi kɛ ɲɔgɔn ɲɛ n'i ye dɔnnibaaw ɲininka u b'a fɔ ko ala bɛ larusi la ala bɛ fantan 4 bɛɛ la mais ala ye nin de fɔ kuranɛ kɔnɔ o de y'an ka sinzila ye fana u bɛ se k'o fɔ o bɛɛ kɛra tile 6 tile 7 baara kun cɛra jahanama dilanla san 7 tile kelen tɛ ni baara jiginna kɔnɔ san 7 ka mana huka aleha alfa marra hatta abiyadat a ye jahanama mana k'a kɛ jɛman pasipasi de n'i y'a ye i b'a fɔ ko kɔrɔmugu jɛman yayi a nana manani gosi a kan hatta ahamarati fo k'a bilenya ka tila ka manani gosi a kan hatta aswadati fo k'a fiɲɛ a ko ma min n'a ka lazaba a bila mɛ jahanama kɔnɔ a ko ma o de ye ne ka ala ye ngoro ye nin yɔrɔ min na cɛ yɛrɛ la cɛ jatigɛra
katla ka fatuguni ako ma tunan diara ma min shereyala ke Muhammadu ke ala ka cibagaye ma kunan goyara ma min bana e Muhammadu la ka ella shereya islamu amin yogon blaya أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إن الله هو الغفور الرحيم وصلى اللهم على سيدنا محمد طلعت الحق بالحق الكنز الأعظم فائدتك منك إليك يا النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها صلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حيدرا أمبالو مسو مولمتو سلامة كيتا علفناي لجينك كنين كنلا أي مفعنا جاء أنغولاجي. الحمد لله الذي لا إله غيره ولا معبود سواه. آمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض. آمين. الحمد لله مالك الملك وملك الملوك. آمين. الحمد لله الذي لديه ينتهي حمد الحامدين وبه يزداد شكر الشاكرين. آمين. الحمد لله الذي أحيا الشعوب بميلاد أنبيائه. آمين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وأتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ثم الصلاة والسلام على من نزل عليه قوله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه الشديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة الأخرى عند السدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى سيدنا ونبينا وشفيعنا يوم القيامة وحبيب الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد إخواني أخواتي في الله أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Kita angkelin ko ka Allah dile akan kisi ka bon jugo ba intoroma man sinsene Allah toy aka noy bismillahir rahmanir rahim kama sayin tanon ka wale nyomam don kama sayin barkada aka masamin ko nini ima qur'ana kama bismillahir rahmanir rahim wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha ay aku ne membeka kuma emi beka ne lame awo o ala ne ma do kenne ni kunanya shibeke kama fo ala makani chi kante sega ala antese ne ayan kalando mina ne ko ala yenne ma min kanya shi kono ne kanto made suro kana plus ko madai na ala yenne ma min kenne ni awo nanye sam million kilimbalo bita ko fa antese ka fo ala makani Utman amba fo masai ma ko alhamdulillahi rabbil alamin akaka manye masanyo mambain fo ka wale nyomando
an bɛ sɔli ni kisi ni nɛɛma k'o ji di Aminata den Abdulahi den kan sallallahu alaihi wasallam Maka kan ni Madina kan Ahmad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam lahara surunalitigi ne ma fɔ dɛ ayi ma fɔ nin cɛ in yɛrɛ de y'a yɛrɛ waso n'a y'a ka sama yɛlɛn a y'a fɔ tuma min na n'a yɛrɛ ka fila seli ni kiraw y'a tilala kira bɛɛ wulila ka Ala fo ka Ala barika da Ala ye nɛɛma kelen min kɛ bɛɛ ye bɛɛ y'i ta fɔ 312 tilalen turu nana ka na se kira laban sallallahu alaihi wasallam a wulila k'i jɔ a don n'a ka sanayɛlɛn su la Baitul Maqdis kɔnɔ a ko cogo di a ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin wa kafatan lin nas بشيرا ونظيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وأنزل علي القرآن فيه تبيان لكل شيء وجعل أمتي وسطا وجعل أمتي هم الأولون وهم الآخرون وشرح لي صدري ووضع عني وذري وما من نبي يوم القيامة إلا تحت اللواء وأنا أول شافع وأول مشفع الحمد لله الذي جعلني فاتحا وختم صلى الله عليه وسلم والله راني ندارا شيمين كيكا الجنة دون garanti ala ka ɲɛ d'a kan ne lamɛnbaga an ka salatu caya Bashiru kan ni cɛw n'u ye sɔli kelen kɛ kira kan ne ni e ka kan ka 100 k'a kan ni cɛw ye 100 k'a kan anw kan ka 1000 k'a kan n'u ye 1000 k'a kan anw kan ka 100 k'a kan wallahi a nana anw de sɔrɔ jɔnya juru la a y'a fara ka bɔ an kan a y'a sɔrɔ valeur tɛ muso de a ye valeur de anw ma a y'a sɔrɔ jate tɛ anw de kan a ye jate bila an kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne anw ye nin kɛnɛ in sigi anw n'a sigili ka kan kosɛbɛ musow a ye Ala fo ni aw ka Bashiru kan ye n m'a fɔ tubabula n m'a fɔ arabula ayi anw fɛ yan farafinna yanni Bashiru ka ci k'an k'an yɛrɛ ɲininka an tun bɛ cogo di wallahi muso n'a fa kun fatura o kun b'ale ta de k'a fara tiɲɛ kan k'a di dencɛ ma sagaw ni baw bɛ dilan cogoya min na dɛ ale fana kun bɛ dilan ten denkɛw ni ɲɔgɔn cɛ yani Ahmad al-Mustafa kan sallallahu alaihi wasallam anw fɛ yan farafinna droit dɔ kun bɛ cɛ bolo o droit in ye jumɛn ye ni fantanya y'a minɛ malimatu a bɛ se k'a muso ta ka taa tɔlɔmada ka muso di garanti la n'a y'a muso di garanti la a bɛ juru ta n'a ye juru ta n'a sera k'a sara a bɛ taa di k'a muso minɛ o temps kɔnɔna na muso in ye jurumantigi ka jɔnmusoba ye n'a ma se k'a sara si kɔnɔ muso bɛ jɔnya la a ma bɔ a la yani Ahmad al-Bashiru ka ci ne ni e ma anw fɛ yan farafinna sariya dɔ kun y'a daga cɛ ye an masa minnu bɛ kɛnɛ kan u ka hakɛ to n'a terikɛ nana bɔ a ye ka bɔ dugu wɛrɛ la n'o tɛmɛna tile 3 kan a kun bɛ daga ye n'a muso ka ca a ka 1 singa ma baasi tɛ a la a ma kɛ machine ye sa ala ni cɛ koyi anw kun bɛ ta muso n'a cɛ kun fatura cɛ ye muso o muso b'a bolo o b'a bɛɛ bɔ o bɛ na jɔ aran cɛ denkɛ fɔlɔ bɛ na a b'a ba 1 sen bɔ a la a fa muso tɔ ni min ka d'a ye a b'o fɔ baasi t'a la nɔgɔ dɔ bɛ tɛmɛ nin kan o de la i b'a mɛn bamananw dalen na ko n'i y'a mɛn bamanan na famuso ta ye laada ye ko ka sɔrɔ dɔ wɛrɛ tɛ i ba 1 kɔ kɛ
n'o tɛ laada bɛ tiɲɛ dɛ a bɛ k'a f'i ɲɛna nin tun ye laada dafalen de ye bamananw fɛ baasi t'a la furu nafolo banbali n'a cɛ fatura a bɛ furu o dɔgɔnin ma n'o fana fatura a bɛ furu o dɔgɔnin ma i b'o mankan mɛn ayi anw denw tɛ kɛ jamu fila ye dɛ n jɔmusoba dɔ de sɔrɔla n'o tɛ bi y'u kɛ jamu tan ye ala ka mugan ye ala ka limaniya di an ma ka kuma in surunya ye dɔrɔn muso kun tɛ da la a kun da la fiyewu muso kun tɛ jate jɔn nana jate da ne ni e kan Ahmad al-Bashir sallallahu alaihi wasallam ale de ko ka kumakan sanumanba dɔ la a ko an-nisa shaqa'iqur rijal tiɲɛ a ko muso a ko olu ye cɛw feere tiɲɛ n'anw y'an ka kɛnɛ in sigi n'an ma ninnu sigilen kɔfɛ fɛn m'an tɛ kɔntan ayi wa ni ninnu y'u ka kɛnɛ sigi n'u ma anw sigilen kɛrɛfɛ fɛn m'u tɛ kɔntan ayi wa ala ye cɛ ni muso de da hadamadenya ka se ka continuer dugumakolo kɔ tiɲɛ ko an bɛɛ lajɛlen ka kan ala yɔrɔ i n'a fɔ pɛni da n'i y'i bolo d'a kan ka taa ka segin a da kɛɲɛnen don dɔ man jan ni dɔ ye ko wa ko cɛ ni muso k'u bɛɛ ten ala ko kuranɛ kɔnɔ inna akramakum indallahi atqakum maa min ka di ni ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan min ka fisa ni ala yɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan a ko ye jɔn ye maa min bɛ siran ni ala ye dɔnnikɛlaw bɛ segin don o don aw ye nin kuma in ye ne bɛ tila ka segin a kan aw ye bi an tɛ dɔ wɛrɛ la dɔw ka segin kan kɔ kuma la a bɛɛ sɛbɛnna ka ban a bɛɛ fɔra ka ban hakili jigin na ka jiri la Bashiru nana anw don da la walahi tiɲɛ don ngo kuma dɔ bɛ fɔ anw fɛ yan Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnlenya la nin wagati laban ninnu na tiɲɛ a bɛ fɔ n bɛna aw ɲininka aw kan jaabi ko muso ko n'a ye furu o furu kɛ k'a yɛrɛ bɛ tila k'a tiɲɛ ko ni muso da donna furu o furu la ko furu in tɛ barika ko n'i y'a ye bi Mali kɔnɔ furusa cayalen don n'i y'a ye bi Mali kɔnɔ furu barika bannen don ko ka da kan ko furu tora musow bolo ko hali n'i taara cɛw fɛ k'a ye an ka kɔɲɔ dɔgɔ fɔ an ɲɛna k'u b'a fɔ a y'a to an ka taa denbaw ɲininka ko denbaw bɛ taa ɲininka ka kɔɲɔ dati fɔ min na k'o bɛɛ de ye furu barika ban ne b'aw ɲininka nin kɛnɛ in kan o kuma in ye tiɲɛ ye wa tari tiɲɛ tɛ الله أكبر التكبير الله أكبر ثم التكبير الله أكبر من الرحمن الله من الرحيم الله من الكريم الله من المقيم الله من العظيم الله من القدير الله من الحكيم الله من الودود الله من الصبور الله من القدوس الله من العطوف الله من المسؤول من الواحد الله من الأحد الله من الفرد الله من الصمد الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ne balimamuso aw kan ka nin kuma in jaabi di ne ma dɛ ne lamɛnbaga ayiwa ni e ma se k'a jaabi ne bɛna jaabi ne bɛ ɲininka kɛnɛ in kan siɲɛ filanan na furu bɛ diɲɛ na min barikala ka tɛmɛ Ahmad al-Bashiru ani an ba Khadija ka furu kan wa furu bɛ yen min diyara ka tɛmɛ a kan min sinsinna ka tɛmɛ a kan mais wallahi n bɛ n kali summa wallahi n bɛ n kali masa min ka bon ne jɔnmuso fitinin ka kali ma muso dɔ de ye nin furu in kɛ cɛ tɛ a walawala n karamɔgɔ bɛ n kɛrɛfɛ a ko an ba Aisha ta bɛ ten ko Sauda ta bɛ ten Sauda ta kɛra ka sɔrɔ k'an ba Aisha ta kɛ muso de y'a bɛɛ kɛ n bɛ an ba Khadija ta kira sallallahu alaihi wasallam tuma min na n'a donna Maka kɔnɔ ni danaya ye n'a tɔgɔ dara ko Muhammad al-Amin
ko Muhamadu danayama Khadija odona ni maka commerçant be kan nafolo bɔ ka to nin tabali kan n'a kɛra million tan ye Khadija kelen ta tun y'a wa million 90%. Allahu akbar. Alanke nafolo kun b'a bolo nafolobatigi don. A bɛ cɛw de ta u b'a ka nafolo in baara ye nka dusu ma se ka sumaya dɛ. Don dɔ la a ye ɲininkali kɛ a ka tɛ ɲɛ ma ni danayama dɔ ye n bɛ n ka nafolo kalifa cɛ min na n'a bɛ se k'a dilan n ye wa. Awɔ. O ko e bɛ jɔn de ɲini ka tɛmɛ Hashimlakaw ka Ahamadal Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Cɛ min ka danaya la n'a fɔra ma ko Muhamadal Amin an bɛ t'o ɲini ka n'o d'i ma ka kuma in surunya u taara Bashiru ɲini ka n'a d'a ma a y'a taara ka jago la Sami a nana n'a bɛ tɔnɔ sɔrɔ dɔrɔmɛ 100 la Ahamadal Bashiru talen ka na tɔnɔ kɛra dɔrɔmɛ 700 ye a triplé la siɲɛ 3 a kabakoyara a fana a kɛra hakiliman ye a ye dɔ fara Ahamadal Bashiru ka sara kan. Muhamadu taara so ne lamɛnbaga ka kuma in surunya ye farigan de nana cun Khadija farigan in de nana ka n'a minɛ nka farigan in m'a lada a bɛ ka fasa sen kan a bɛ ka fasa don dɔ la a dakawuli bɛ yen dakawuli yɛrɛ a kun tɔgɔ ye ko Seyida Nafisa Nafisatu bɔra ka so a nana an ba Khadija bara a ko Khadija a ko n'i ye Maka bɛɛ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan i ta ka ca bɛɛ ye fantanya t'i la i ka so ka ɲi bɛɛ ta ye i bɛ dumuni duman dun i bɛ kuma duman mɛn i tulo la i bɛ siyɔrɔ ɲuman na mais i bɛ ka fasa i sen kan i jɔlen bɛ ka fasa i bɛ ka fasa i bɛ ka fasa dakawuliya yɛrɛ la n b'i deli mun de bɛ yen a fɔ n ɲɛna Khadija mun bɛ yen tiɲɛ a fɔ ko dɔ bɛ yen a ko Nafisa ko bana tɛ n na min ye farikolola bana ye ayi a ko n'o cɛ ka jan kosɛbɛ tiɲɛ a t'a la a ko i ɲɛ bɛ fasa min na n na a ko jarabi ka fasa don Allahu akbar a ko Khadija ko cogo di a ko n jarabila Ahmadal Mustafa la a ko ne jarabila Bashiru la ne jarabila Naziru la sallallahu alaihi wa sallam ne jarabila lahara surunalitigi de la sallallahu alaihi wa sallam a ko ne de nana ka na n sigi n ka so kɔnɔna la a bɔlen voyage la n k'a fɔ n ko ni nin kɛra ne cɛ ye n ma lafiya a ko nka n hakili n ka miiri tilala ka n sama ka taa ni n ye min a ko ne bɛ san 40 na bi Muhamadal Aminu bɛ san 15 la a ko an bɛ diɲɛ tile min na lamɛn k'an bɛ diɲɛ tile min na ni n y'a bɔ n da la n ko n bɛ nin fɛ ka furu a ma a ko diɲɛ maaw tɛ n'a fɔ ko fasan jarabi ye n sɔrɔ u b'a fɔ a ko kama a ko n y'a to n yɛrɛ la ka kun n yɛrɛ la k'a bɛ n dusu la o de bɛ ka n dusukun jeni a ko de bɛ ka n fasa n'o tɛ bana wɛrɛ tɛ n ne lamɛnbaga ka surunya ye Seyida Nafisa ko k'e bɛ Muhamadu fɛ tiɲɛ na ko awɔ k'i bɛ fɛ ka furu a ma ko awɔ a b'a to n ma ko n bɛ nin dilan a ko nin kelen nin ma dɔ yɔrɔ fɔ a ko n bɛ nin dilan a wulila o yɔrɔ bɛɛ la a y'a ka samara sen 2 don a nana se Ahmadal Mustafa sallallahu alaihi wa sallam a nana se Toha ma a nana se Sirajul Muniru ma a nana se Gawsul Ghiyasu ma zu quwwatin zu hurmatin zu makanatin zu izzin zu fadlin muta'in muti'un qadamu sidq rahmatul bushra sallallahu alaihi wa sallam في الخلق من آدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم يا أفضل الأفاضل يا أشرف الشرفاء يا أكرم قرما يا خير خلق الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم يا أجمل الخلق ويا
صوتك يا حسن الخلق هبي يا رسول الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم محمد ما مثله كان بين الورى إخواني بشراكم به وبالله مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم. Bara nunun kɔnɔna la maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la i n'a fɔ an ka karamɔgɔ n'o ye a Sheikh Muhamad Makiba musow y'a ɲin'a fɛ a ka dakuruɲa 2 folikan kɛ ka dugawu don kɛ a ye o lase. Batu fana lamɛn kɛnɛ min kan malatu fɛn bɛɛ bɛ ka kuma n'a fɛn bɛ micro minɛ i sago tɛ o k'a bila bilen u bɛɛ b'a la ka an dusukun furakɛ ka an hakiliw furakɛ Ala kɛra kanu pikiri u b'a la k'a don mɔgɔw la Ala kɛra kanu nɔrɔ u bi k'a di an ma donc o la n'an nana ka na ɲɛ da u ka dɔrɔn ka foli k'u ye ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ k'a f'u ye ko an bɛ kurun kelen kɔnɔ an bɛ Alasani fo n'o ye Umu Cokari cɛ ye diinɛ baara la n'i y'a ye Umu an b'a fɔ bamanankan la ko n'i y'a mɛn ngɔngɔn duuru i sen 2 de bɛ dugu la donc n'i y'a ye Umu bi courage sɔrɔ ka nin kɛ san o san ani sigidala musow n'o ye Atetebugu musow ye n'i y'a ye a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ cɛw jɔyɔrɔ man dɔgɔ ko in kɔnɔna na cɛw jɔyɔrɔ man dɔgɔ ko in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ Umu Cokari fɔ anw ka yazɔrɔ o sabu y'ale de ye an ka zawiya ka yazɔrɔ o sababu y'ale de ye nka n'i y'a fana ye de na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen an b'o d'a cɛ de ma n'o ma jɛn n'a ye a tɛ se ka nin baara in kɛ n'o ma jɛn n'a ye a ka dɔrɔmɛ tɛ se ka don a la n'o ma jɛn n'a ye a ka waati tɛ se ka don a la n'a ye a b'a ka nafolo don a la k'a ka waati don a la min bɛ kɔfɛ n'olu bɛ k'a dɛmɛ o ye a cɛw ye kɛrɛnkɛrɛn Alasani an b'a fɔ kɔrɔta Ala k'o d'an n'a ma dɛmɛ Ala k'o k'an n'a ye an cɛw Ala k'a n'u jida Ala k'a n'u dɛmɛ an baw Ala ka hɛrɛ k'an Ala k'a n'aw wasa a bɛ baara min na Ala kɛra ko la aw de b'a nafolow bɔ tuma bɛɛ anw cɛw bɛ taa sigi ka wajilu kɛ nka nin y'a yɛrɛ ka kɛnɛ sigilen ye ka na anw ka basi sigi fo kɔfɛ ka cɛw bila kɔfɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ bila ɲɛfɛ o y'a lanamara yɔrɔ ye donc nka a bɛnn'a ma donc o la an ɲɛ bɛ aw la an tulo bɛ aw la Ala ka barika don kow la du Ala k'u barika Ala k'u jidi kɛnɛ Ala k'a bonya ka tɛmɛ nin kan Ala ka kɛ Ala kɛra ka kɛnɛ ye kɛnɛ o kɛnɛ sigira Ala kɛra kama Ala kɛra yɛrɛ jɛnna n'a ye ko ka sigi ale kama n'a ma jɛn a tɛ sigi ale kama n'a ma jɛn kɛnɛ o kɛnɛ o tɛ sigi ale kama donc n'i ye kɛnɛ o kɛnɛ sigilen k'o tɔgɔ d'ale la a yɛrɛ jɛnna n'o ye a ka jɛn b'o la a ka laɲini b'o la o ye gundo ye o ko ɲɛdɔnbaw b'o ɲɛdɔn o la an bɛ dugawu kɛ Umu ye Ala ka an n'a dɛmɛ Ala ka n'a ka du barika Ala ka n'a ka du jidi a cɛ Ala ka kɔrɔta d'an n'a ma cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala k'a don du kɔnɔ jidi ni kɔrɔta Ala k'a di du ma sigida Ala ka barika don a la sigida Ala k'a kɔrɔta Ala k'an mɛn nin kɛnɛ kan san wɛrɛ ta Ala k'an ye o la k'o ɲɛ ka tɛmɛ nin kan Ala k'o kɛ a ka Alaya bonya kosɔn an bɛ ijma tɔgɔ la groupement tɔgɔ la ani dinatɔw ni Umu sen b'a la a bɛɛ ka foli bɛ nin kɛnɛ sanfɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye naqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar اللهم فارج الحمك يشفي الغم مجيب دعوة المضطرين مغيث المستغيثين ارحمنا رحمة تغنينا بها سؤال غيرك يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا برهانا يورثنا امانا وعنسنا بك عن كل مطلوب وحسبنا بعوناتك في يدي لكل مرغوب يا قادر يا جليل يا قاهر يا عظيم يا ناصر كتاب الله لاغلبن انا ورسولنا الله قوي عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bara nunu kuncele Madame Jakite Khadijatu Kone ni ale yɛrɛ ye muso ninnu ka présidente ye ale fana y'a ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kɔnɔna la. Alhamdulillah rabbil alamina alhamdulillah rabbil alamina alhamdulillah rabbil alamina an bɛ barika da Ala ye yana an k'a daminɛ an bɛ seli an kuntigi kan fɔlɔ Allahumma solli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim tasliman Ala min ye ɲinan ta yira an na ya Rabbi ama Ala ka san wɛrɛ ta yira an na hɛrɛ la a k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ an ni na donc an bɛ barika da Ala ye a ye salon ta yira an na hɛrɛ la a nana ɲinan ta yira an na hɛrɛ la
wa an bɛ ala deli tuguni a ka san wɛrɛ fana ta yira an na hɛrɛ la a k'a sɔrɔ an ka kɛnɛ nin na donc an bɛ barika da cité bɛɛ ye yana an ka barika da cité an bɛ barika da Sherifila TV ka barika da Sherif Usman Madani Haidara ye ya rabi ya ma ala ka ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ya rabi ya ma cité ninnu ala ka barika d'u la ATT bugu bɛɛ lajɛlen an bɛ barika da u bɛɛ ye ya ɲɛ 501 zone 2 de ye bɛn de bɛ yan karama de bɛ yan san o san umu de ye ni mawuludu nin sigi san o san anw n'a bɛ jɛ ka a fɛti kɛ ɲɔgɔn fɛ wa an bɛ ala deli hali bi ala k'a ta fanga d'an ma an ka se ka seli kɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi ya rabi ya ma ala ko mɔgɔ tɛ se ka sɛgɛn a la kira ko mɔgɔ tɛ se ka sɛgɛn a la donc ni ala sɔnna ni ala ye san wɛrɛ ta yira an na san wɛrɛ ta bɛ giriya tuguni ka tɛmɛ nin fana kan donc an bɛ barika da u ye an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taga an balimamuso ma n'o ye Umu Cɔkari n'ale yɛrɛ kɛra nin sababu ye ka nin kɛnɛ sigi a ka ca ni san 10 ye u bɛ ka nin kɛnɛ sigi an bɛ Alahu Taala deli ala ka an sigi nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman kan. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je share boyo isenze kemine je haidara yo jama be ko angata